Passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Dum warata de. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kinibolo fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kinibolo fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.
lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye sibiri ye utukalo tile 22 san 2026 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen min ye nin jɛmukan ye n'o ye kɛnɛkan ye a ma se ka sigi sen kan ka sababuya kɛ min ye an kun bɛ baara la hôpital du Mali kɔnɔna na wa bi tilegan na saraba o bɛna taa n'a ye hôpital du Mali kɔnɔna na conseil des ministres o bataki bɛ an bolo wolomasiri tɔgɔ ka wuli ka jɔ baara minnu kɛra la an bɛna an da don la min ye bi don in fana ye don gansan tɛ Mali yɛrɛ tariku la fala ye an na jira o fana sɛnɛ kan Dawuda Tigete ale ka laseli bɛ an bolo hukumu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ k'an ka maa minnu tun bɛ Konakirikaw fɛ yen Guinée la Guinée k'u taara cogo min k'u sigira ten han Joliba Real Esad ani FC Jara k'u ma se ka bɔ polu yɛrɛ kɔnɔ si ma se ka bɔ polu kɔnɔ bon nin fana ka fisa i ka taa gagner ka tila ka taa bloquer Ligue des Champions ni fɛn ninnu na nin na i bɛ degun ni filiw ni fɛnw ye surtout Joliba ale ta ma juguya kosɛbɛ Esad de kɔni ta gɛlɛyara kosɛbɛ parce que a ye k'ale ma gosiko 2 kɛ yan Asimi tɔgɔla kubu fala a daminɛna kunungo président yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ tɔn ale ye wasa don kosɛbɛ minakala 4 ani fu n'ala sɔnna ma an na o baabu bɛɛ lajɛlen d'a ma i n'a fɔ an y'a fɔ an na cogo min na sabu hôpital Mali fana yɔrɔ 3 bɛ yen an ye munumunu salo kɛ an n'o kɛ k'an ka baabu kuncɛ bi tilegan in na. Utukalo tile 22 san 1997 fala ye o y'a sɔrɔ Modibo Keyita ka fanga sera a fitirimagɛn na fala ye san kelen min ye révolution ye o kɔmayɛlɛma baara hukumu kɔnɔna na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana ye yɛrɛjɛ yɛrɛ kɔnɔna na n'ale tun ye parti ye min bɛ fanga la min ye députéw ye sigana donna olu la baarakɛla caman bɛ Modibo Keyita ni olu fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se fanga jasoli ma nka min ye nin fɛɛrɛ ni kumakan minnu bɛ yen bi ni maa caman bɛ k'a fɔ ka kɛ ni utukalo tile 22 ye utukalo tile 22 min ni a bɛ Mali tariku kɔnɔ sabula révolution active ale sigira sen kan o don in de la Mali kɔnɔna na yaasa ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ bureau politique parti ale ni min ye wasadenw ye n'o ye RDA wasadenw ye fala ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kun ni dalanbaniya donna bɛɛ la sabula dunko juguya ni yuruguyurugu kun barika bonyana kosɛbɛ Dawuda Tigete ale bɛ jira ko sɛnɛ ka se ka hakili lajigi waleya in a nana hukumu jumɛn kɔnɔna na n'a compte kɛra cogo di an ka se ka faamuyali kɛ a la bi tilegan in na. Bon 22 août ni nana cogo min wasa k'a faamu il faut k'an ka hakili jigin kɛ fɛnw dɔ la e yɛrɛ b'a dɔn février kalo la san 1966 coup d'état ye Kwame Nkrumah ka fanga bi Ghana bon o kɛra février kalo la n y'a f'i ye cogo min san 1966 bon coup d'état in kɛlen yen nɔ alors Modibo ni Sékou Touré ni Kwame Nkrumah olu de tun ye mɔgɔw ye minnu tun b'a fɛ farafinna ka yɛrɛya ka segin a yɛrɛ ma farafinna tilebiyanfan bolofara kɔnɔna na n'u b'a fɔ ma ko Union Ghana Guinée Mali donc o kɔnɔna la Modibo Keyita kelen o ko la dɔn k'a dɔn k'a fɔ ko d'état kɛra alors conférence ba dɔ kɛra Bamako jamana conférence ba n'u b'a fɔ ma conférence nationale o tun tɛ parti dɔrɔn ka mɔgɔw ye dɛ gouvernement administration bɛɛ tun b'a la donc administration ani parti mɔgɔw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako mars kalo tile fɔlɔ san 1966 olu de jɛra n'a ye ko ka kulu dɔ sigi n'u b'a fɔ ma comité national de défense de la révolution o kulu in tun ka baara ye mun ye ko ka mafilɛ wulikajɔ ka kan ka barika bonya cogo min b'a to fasoden jugu minnu bɛ kɔnɔna la ani ni jugu minnu bɛ kɔfɛ u kana se ka dankari an ka taabolo la jamana ka taabolo la donc comité national de défense nin sigira n'o hakilina de Modibo m'a sigi dɛ jamanadenw de bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ administration ani parti olu de fara ɲɔgɔn kan Bamako k'o kɛ bon o kɛlen o y'a sɔrɔ bureau politique fana b'a nɔ la donc u ka baaraw tun bɛ ɲɔgɔn dafa de comité national de défense de la révolution y'aw min ye o ye de ka ko kɛ min b'a to wulikajɔ barika bɛ bonya k'an ka jamana dankari kana k'a la mais o b'a sɔrɔ bureau politique fana tun b'a nɔ la bon o kɛlen sa mars kalo la san 1966 ko commencera ka taa ɲɛ maintenant juillet kalo la tile 18 san 1967 denmisɛnninw ye tɔgɔmaba dɔ kɛ Bamako yan nɔ pionniers tun b'a la
brigade de vigilance tun b'a la miliciens tun b'a la syndicat yɛrɛ fana tun b'a la donc olu ye tɔgɔmaba dɔ kɛ Bamakɔ yan nɔ ka taa kun cɛ Sadi Mamadou Konate la o de kɔnɔna la olu ko sisan u b'a ɲini gouvernement ni parti fɛ minnu ye fasoden jugu ye k'o bɔ ɲɛmɔgɔw cɛ u kana se ka dankari kɛ an ka jamana taabolo la bon o kɔnɔna de la kalo min dar'o kan n'o kɛra mois d'août ye san 1967 la o la mun kɛra u y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na fonctionnaire dɔw tun bɛ yen nɔ u ye taxiw b'u bolo dɔw tun bɛ yen nɔ terrainbaw b'u bolo dɔw bɛ yen nɔ sow b'u bolo donc u ko ka fɛɛrɛ kɛ olu ka dɔn k'u bɔ jamana ɲɛmɔgɔsow ni ɲɔgɔn cɛ bon o de kɛra opération taxi ni opération villa ye o kɛra mois d'août de la 1967 bon tile damaw tɛmɛnen kɔ dɔrɔn o mois d'août kelen na tile 22 n'o ye 22 août ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra tuguni Bamako ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ko sisan ko bɛ taa bolo min kan bureau politique ale ka baara komi ani comité national de défense de la révolution bɛ ɲɔgɔn ta yɔrɔ dɔ la bureau politique ka bɔ yen walasa ka dɔ bɔ baarakɛdaw caman cayali la donc bureau politique bɔra yen nɔ ka fara ka don k'a to comité national de défense de la révolution na bon o kɛra utu kalo tile 22 san 1967 bon o kelen u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ Madela Keita y'i kanto ko bon ko komi nin kɛra tan nɔ an ɲɛ bɛ ko bɛ taa bolo min kan fo kow dɔ de ka kɛ an t'a ɲini ka dɔnkili dɔ da min b'a to hakili jigi bɛ se ka to ka kɛ nin ko in kɔ hali n'a sɔrɔ an tɛ yen don min donc u bɛɛ jɛra na ko effectivement o dɔnkili ka dilan donc u ye o baara di Seydou Bagnan Kuyate ma bon 22 août ni Seydou Bagnan Kuyate de y'a sɛbɛn o de ye o dɔnkili ye donc 22 août nana ten de maintenant assemblée cili Modibo ma assemblée ci dɛ mɔgɔ b'a fɔ cogo filijuguba de y'o ye k'a fɔ Modibo y'a ci n y'a f'i ye tuma min ko komi pionniers ni fɛnw ye marche min kɛ juillet kalo la san 1967 la u ko minnu ye ɲɛmɔgɔw ye mais u ka baara ma jɛ kosɛbɛ a bɛ komi u bɛ siran k'u yɛrɛ di baara ma ou bien ko k'olu bɔ a la bon o kɔnɔna de la critique kɛra bureau politique bɛɛ la hali jamana kɔnɔna la an b'a fɔ bureau politique local bon o critique de kɔnɔna la députés dɔw tɔgɔ yera la olu tɔgɔ nana se fo assemblée ma donc assemblée y'o ye ko bon ko komi a fɔra k'a fɔ an ka minnu tɛ i yɛrɛ dila kosɛbɛ faso baara ma an k'olu bɔ an senkɔrɔ donc assemblée y'a yɛrɛ ci u y'u yɛrɛ bila en vacances o y'a sɔrɔ a tora san kelen député vote bɛ kɛ tuguni mais député yɛrɛ y'u yɛrɛ bila en vacances c'est pas dissolution c'est mise en vacances bon u taara o de fɔ Modibo ye o kɛra janvier kalo san 1968 u taara fɔ Modibo ko mais aw bɛ ɲini mun kɛ tan nɔ aw bɛ na ne bila mun baara façon na ne bɛ se ka gouvernement bɛ se ka baara jumɛn kɛ tuguni ni sariya t'a kɔ alors o de la a ye Sall o tun ye cour suprême président ye a y'o wele ka ɲininka ko bon nin ko in bɛ tan an bɛna kɛ cogo jumɛn o ko oui ko gouvernement bɛ se ka a ka baara kɛ ni ordonnance ye donc a nana ten de n'o tɛ Modibo ma assemblée dissous assemblée yɛrɛ de y'i yɛrɛ bila vacances la. Dawuda Tegete kunnafonidila don an kɔrɔ dɔ fana min ye ISRDA ye ale ka utukalo tile 22 san 1967 révolution active fala ye nin ye fanga yɛrɛ fanga ban pewu Sɔrɔdasiw kɔni i b'a dɔn nin de kɔfɛ Sɔrɔdasiw la ka fanga ta novembre kalo tile 19 san 1968 san na ka Modibo ka fanga k'a ban pewu an bɛ segin ka na Mali bilama kɔnɔna na fala ye sɔgɔmada in na taji citerne 900 o donna Bamako citerne 900 in bɛɛ lajɛlen Wolomasiri Tabaw Saw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri chauffeur n'u ka parantiw ale ni syndicat olu fana ka cɛsiri bɛ a la tajitigiw n'o o ye opérateur ye fala ye olu fana ka wulikajɔ bɛ a la maa caman de bolo dilen don ɲɔgɔn ma sa yaasa nin baara min ka se ka sigi sen kan nka k'a lakana ka bɔ fo an ka jamana selekew la ka se duguba kɔnɔ o ye Wolomasiri Tabaw ka baara ye n'a sera Bamako DGCC ale ta ye lakɔlɔsili ye a tilacogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ ka taa marabolow la i n'a fɔ u yɛrɛ a fɔ cogo min anw b'a fɔ de ko taji donna fala ye nka taji dɔrɔn tɛ gazi b'a la fiyɔli b'a la jɛti n'o bɛ kɛ avion na o bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan u b'o de donni ka na ko fiyɔli de ka girin k'ale kɔni ale ka girin kosɛbɛ ni tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen o la sa baara kɔni bɛ sen na sa yaasa ka se ka ninnu sɛnsɛn mun kan ka taa yɔrɔ min na k'o baaraw kɛ nka nin waati in na o bɛɛ lajɛlen bɛ don ani kuruba kɔnɔna na sɛbɛnw bɛ k'u la DGCC ale b'a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi ka tila ka tilali ko k'olu sigi sen kelen kan citerne 900 o de donna bi Bamakɔ kɔnɔna na ka bɔ min ye kɔnɔwarikaw olu fɛ yen Wolomasiri Tabaw ka kalanso min bɛ yen n'o tɔgɔ da Bubakari Sara Sila Kulukorokaw fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko EMIA fala ye
EMIA kɔnɔna kalanyɔrɔ dɔ bɛ a bɛ fɔ masa ko école de état-major yi ale kalansen sigi sen kan nin y'a san 6 ye min ye certificat ye min b'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ kalan kɛ ale kɔnɔna n'u bɛ se ka tɔw marali baara kɛ wolomasiri taba ka gun kan o bɔko 7nan maaw olu ka bɔli de kɛra kununko min ye maa 31 kura minnu bɔra sa muso 2 o bɛ a la maa min ye bɛɛ lajɛlen da o ye lieutenant colonel protection civile Adama Sidibe ye ale ka kuru kɛra 14 20 o sanfɛ kalan in sa n'o o ye certificat in ye fala ye a b'a to sa u ka dɛmɛ bɛ d'u ma bi u bɛ se ka baara kɛ a bɛ fɔ ma bataillon ani régiment o marali baaraw bɛ se ka olu fana kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan sa u kelen filɛ ka ni sɛbɛn minnu sɔrɔ nin ye u b'u yamaruya ka taa yɔrɔ wɛrɛ kalanso in yɛrɛ ɲɛmaa n'o ye colonel Ismaël Jakite ye ale kalan in tɛmɛna sira minnu fɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan an'u ka se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka taa s'a kuncɛyɔrɔ la ale y'o fɔ min ye maa minnu bɔlen filɛ nin sa ko k'u kɔni kan k'u cɛsiri kosɛbɛ sabula nin y'a san 3 ye yɛlɛma caman donna kalan in kɛcogo la yaasa cogo min na baara bɛ se ka sigi sen kan Jakite a k'u ye min na kɔlɔsi zen taw olu ka kow sen fɛ komi wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye fala ye protection civile maaw olu b'a la cogo min min ye polisilakaw ye olu fana bɛ a ko hukumu kɔnɔna o cogoya kelen na yaasa u bɛ se ka kɛ cogoya kelen cogo min na sabula bi u bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ u bɛɛ lajɛlen ma ko u bɛɛ lajɛlen kɛra sɔrɔdasi ye n'o ye militarisation ye ko yɛlɛma donna ninnu ka bɔko 7nan in ta in na jɔnjɔnw dili kɛnɛ kan sa ani baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlen min ye maa min ye bɛɛ da n'o ye lieutenant colonel sapeur pompier Adama Sidibe a ye foli tanu ta ka ɲɛsin maa minnu fatura maa minnu bɛ sa ni olu fana bi n'olu bɛ furakɛli la ka dugawu don kɛ olu ye olu bɛna wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ an'u ye magan mun kɛ yaasa ka se ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ a y'i da don o la général de brigade Musa Yɔrɔ Kante ni ale Mali sɔrɔdasiw ka kalanyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye ale ye nin kalanso in maaw fo baara kɛcogo ɲuman na min ye Kante sako fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan kimɛli kuraw ka se ka don sen na min ye kalansen kuraw ka don a la sabula bi sɔrɔdasi kɔni polisi gardi a bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ ma ko wolomasiri tabaw kalan in ale sigira sen kan état-major la n'o ye certificat ye san 2020 nin y'a bɔko 7nan ye ka kɛ ni kalanden minnu tilara kɔnɔna na so bɛ se 180 ma a dayɛlɛ waati ale ni sisan cɛ garde national maaw min ye état-major ɲɛmaaba ye n'o ye Élysée Jandaw ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taga bɔ olu ye nin kalo in tile 21 n'o tun ye kununko ye fala ye i b'a dɔn k'a fɔ min ye Jean Élysée Daw ye a bɛ munumunu salo la sɔrɔdasiw ka dagaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Tomɔkɔrɔbugukaw fɛ yen ale yɛrɛ ye garde ye a taara yen sa ka taa u ka baara kɛcogo lajɛ maa minnu bɛ garde kan yɛrɛ dɔn fala ye Tomɔkɔrɔbugukaw fɛ yen Jean Élysée a n'a ka maaw sɛbɛkɔrɔ kunbɛra i n'a fɔ faama kunbɛ bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen général de brigade Dawuda Traoré ni ale ye garde maaw ka chef d'état-major ye ale de y'a kunbɛn Élysée Jandaw y'a nakun f'u ɲɛna baara min na kɛ cogo min la ni minnu kɛlen don bi fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan wolomasiri tabaw ka gun kan kɔ olu f'u ye u fana ye ɲɛfɔli k'a ye u ka baaraw kɛcogo la u b'a fɛ dɔ ka fara u fanga kan cogo min na mɔgɔ taw bɛ kɛ cogo min na baaraw sigilen don sen kan cogo min na garde kɔnɔna na u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sa a munumunu kɔnɔna na degun minnu b'u kan u y'u da don o fana na baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye garde maaw yɛrɛ fala ye an'olu ye kuma ta ɲɔgɔn da maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ sɛgɛnnafiɲɛ wala garde kɔnɔna na n'olu yɛrɛ bɛ fɛ ka se ka baaraw sigi sen ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu fana ye dɔ fɔ a ye u ka waleyaw kɛcogo la gɛlɛyaba minnu bɛ yen fana y'u da don olu la k'olu fɔ a ye a ko a kɔni ka nin taama kun fɔlɔ in fala ye o ye ka bɛɛ ka degun dɔn k'a fara ɲɔgɔn kan ɲɛmaaw olu de bɛ se ka a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nka a kɔni y'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan fɛɛrɛ minnu fɔra ani majɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka latile cogo min na Kayikaw ka jetia min bɛ yen n'o ye Tata ye ale tun bɛ wuli ka jɔ la ka ɲɛsin dugu kɔnɔna ni maaw n'u bolominɛw la kɔnɔna ma a ka wuli ka jɔ senfɛ sa jɔnkakaw fɛ yen yɛlɛmani no kilomɛtiri 30 ni yɛlɛmani dugu ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ nin y'aw ka fan ye dɛ jɔnkaka k'u taara yen u ka wuli ka jɔ senfɛ u n'u ka ɲɛmaaba n'o o ye lieutenant colonel Sama Gasama ye u balila Bamanjɔli ni wale kɛbaaw la fala ye u ye 5 don fiɲɛ na Bamanjɔli kɛbaaw ninnu bolitɔ sa u ye 2 kɔni bɔ baara la pewu min ye u bolila ka minɛn minnu to yen sa o ye saga ni baw ye an'u ka maramafɛnw dɔw bɛ yen u taara ka olu to min ye wulikajɔ in ye sa wolomasiri tabaw kɔni ye nɔbɔli kɛ maa ninnu kɔni u sera ka 2 de fa u la u ka sigiyɔrɔ minnu bɛ sa min ye sɔrɔdasiw ye olu ye larawulili daminɛ kunu ni kunnasinigo bɛɛ lajɛlen min ye sɔrɔdasiw ka nin bolofara 7nan min sigilen don dugukoloko kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen u ka ɲɛmaa n'o ye colonel Jibril Kone a y'u fo k'u waleɲuman dɔn jetia Tata a bɛ ka nin min kɛ nin ye ko nin de ka ɲi ka bɔ ka taa yɔrɔw lajɛ ko bagan ninnu bɛna segin u tigiw ma fala ye anw ta t'a la bani ninnu nin t'an ka baniw ye wa i b'a sɔrɔ u ye nin bɛɛ minɛ mɔgɔ la ko jaga
nin caman bɛ minɛ ko jaga de k'u taara ka minɛn caman de to yen armée kɔni y'a bɛɛ lajɛlen salo kayikaw fɛ yen gendarmerie ma olu fana ye wulikajɔ kɛ fala ye kalo in tile 18 drogue min bɛ n'a fɔ ma ko chanvre indien o birikiden 100 n'a musaka bɛ taa se wari miliyɔn 15 ma olu y'u bolo da u ka mata mobili dɔ kɔnɔna na commandant min bɛ yen n'o o ye brigade territoriale min bɛ Kayi marabolo kɔnɔna na n'o ye chef d'escadron Brahima Kulubali ye ale ka kibaruyaw la sa ko nin waleya in sɔrɔla kibaruyaw fɛ duguden minnu ye kibaruya ninnu d'u ma o la sa mobili kofɔlen kɔni u y'a kunbɛn k'a sɛgɛsɛgɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamukaw olu fɛ yen kari ale jɔlen sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kan an bɛɛ ka bɔ ka an ka minɛnw yira fala ye a taara ye k'a fɔ sa maa kelen bɛ ale ka valise kɔnɔna na min ye chambre indien n'o ye drogue sugu dɔ ye ale birikiden 100 o yira o kɔnɔ bolomasiri tababu n'o ye gendarmerie olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bolo da sa ka se k'u bolo d'a kan min ye lieutenant Abu Darahamani Danbele ye ale min yɛrɛ ye sebe ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo kɔnɔna na ko k'a fɔ nin baara n'a ka cɛdenw wulikajɔ ni cɛsiri sabula ɲɛmaw olu ka laɲini ye nin de ye sɛgɛsɛgɛliw bɛna na to senna yaasa k'a lajɛ maa minnu ye nin ko in na n'o y'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ sen bɛ a la sabula maa kofɔlen bɛ n'o sɛgɛnama ye n'o minɛna a yira k'a fɔ k'ale ka so bɛ Diboli lieutenant Abu Dramane Danbele ale y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka cɛsiri kɛ min ye chef d'escadron Brahima Kulubali ye sa a ko sa ko ka wolomasiri tababu n'o ye gendarmelakaw ye u ye nin baara min kɛ Kayi marabolo kɔnɔna na bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna na ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn mara kama bɔli ni mara sigili la sen kan Kayi marabolo kɔnɔna na sa min ye gendarmerie ye ale kɔni bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ka kɔlɔsiliw kɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili la Kayi marabolo la Bamako ya min ye sapeur pompiers ye olu tun bɛ tɛgɛlajɛla ba sanfɛ fala ye baro k'a fɔ nin waati in na ba kɔni n'an kamana ganna an bɛ taa an jɔ pɔn kan k'an yaari k'an fili o la sa min ye brigade kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ba kun kan bi Balabugukaw fɛ yen min ye ka taa lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min n'u ka minɛnkuraw ye PNUD ale ni Mali jamana ɲɛmaaw ye nin ko in sigi sen kan sapeur pompier maaw ka directeur général dan kan n'o ye colonel sapeur pompier Bakari Daw ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ye a ko nin y'u ka baara kɛcogo de ye waleya min na to senna sa fo tile 3 yaasa k'a lajɛ minɛn minnu b'u bolo ani wulikajɔ ni cɛsiri minnu b'u ka ku kɔnɔna na bi u ka se k'olu kɛ lakɔlɔsili ani ka kɔnko ma ka se k'olu sigi sen kan yaasa degun bɛ se ka ban cogo min na maaw la ba ale sanfɛla n'a kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen na Daw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye sapeur pompiers ye olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kasaraw kunbɛli ma ka se ka a bali ka wulikajɔ kɛ fana ni maa minnu ye degun sɔrɔ k'olu bɔ o kɔnɔna na o baara kɔnɔna na sa olu jagoyalen don sa ka nin baara ninnu kɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ maaw b'u ye tasuma fa ni sirabaga kasara de la n'o tɛ jiw ni baw kan ani kɔlɔnkɔnɔnaw la olu bɛ baara kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa didenw ni fɛnw degun mana se maaw ma yɔrɔ o yɔrɔ olu bɛ baara kɛ sigida 5nan ale maire ka dankan 5nan fana tun bɛ kɛnɛ kan ale fana ye a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni diyar'u ye kosɛbɛ a n'a to sa min ye sapeur pompiers ye u yɛrɛ n'u ka minɛnw kɛcogo lajɛ baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ n'a ye cogo min na ka se k'o sigi sen kan dugudenw ka lakana ka taa o kanu na douane maaw olu ye lajɛ kɛ san kalo 6 fɔlɔ min ye douanelakaw ye sefa wari miliyari 632 ko u y'o de sɔrɔ tɔnɔ na kɛmɛ sara la sabu taa bɛ 64 buruburu 80 ale ni 5 ma min ye douane ye san yɛrɛ kuru kara kɔnɔna na sa u kan ka musaka min ɲini ɲinan san kɔnɔ o ye miliyari 970 ye o wulikajɔ kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna na sa min ye miliyari 533 ye ka taa se buruburu 700 ale ni 43 ma k'u sera ka o kɔni kimɛli kɛ k'a sɔrɔ u kun ka laɲini kun ye min ye u kun kan ka min ɲini san kalo 6 fɔlɔ kɔnɔna na o ye miliyari 482 buruburu 823 de ma n'i y'a ta k'a jateminɛ sa 100 sara la sabu n'a fɔ u ye 110 de sɔrɔ buruburu 55 ka kɛ ni san kalo 6 fɔlɔ ye mois min bɛ bi n'o ye kalo min bɛ senna nin n'o ye juillet kalo salen kɔnɔna na sa k'u ye wari min sɔrɔ kɔnɔ o taara se sefa wari miliyari 98 buruburu 154 ma gɛlɛya n'a ta bɛɛ min ye Sɛki Amala Jalo ye n'ale ye u ka directeur ba ye douane kɔnɔna na sa ko ka basigi ni cɛsiri fara sen kan waleya minnu bɛ bi n'o bɛ ka se ka degun ta ka s'u ma ka se ka olu kunbɛn cogo min na a y'a ɲini u fɛ sa Kayi Kidira Diboli o sira u k'o matarafa kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula maa caman bɛ minɛnw minɛ n'olu fɛ fɛn belebeleba 3 a y'o ɲini u fɛ u ka dɔ fara sɔrɔw kan min ye wulikajɔ kɛ ka se ka sa min ye bingalikɛlaw ni maa minnu bɛ yuruguyurugu kɛ ka se k'olu kɛlɛ ni marifaw ye olu donni an ka jamana kɔnɔ drogue donni mercure ale ni furaw donni k'u k'olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi wa a y'a ɲini u fɛ fana u k'u jija sa u ka kibaruya sanumanw sɔrɔ ka se ka baara kɛ n'o ye cogo min na douane ale hukumu kɔnɔna na yɛlɛma 33 min 38 min b'u bolo
n'o y'u ka baara kɛ cogo n'o ye seji kɔki ye o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka kɛ ni bɔlɔlɔ sanfɛla sangalamali ye ani jamana minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ bi n'o ye AES kɔnɔna na o baara hukumu kɔnɔna na duwalakaw fana ka se k'u jeniyɔrɔ fin cogo min na jaabi ɲuman o ka se ka sɔrɔ Cheikh Amala Jalo a y'o ɲini duwalakaw fɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako ca ni min kɛra araba don ye o y'an ka lakɔlɔsili ye sabula kalo min yɛrɛ tɛmɛna kelen pe dɔrɔn de kɛra araba n'o ye juillet kalo kɔnɔna na kelen pe dɔrɔn de kɛra araba kɔnɔ wa nin kalo in fana daminɛna sa 2 kɛra juma na ka ban donc k'a kɛ juma ye siɲɛ kelen o ka fisa bɛɛ lajɛlen ma kununko juma n'o o ye utukalo tile 21 ye conseil des ministres ka lajɛ kɛra lajɛso kɔnɔna na kuluba faama sigiyɔrɔ min ye général d'armée Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na ministres ka ɲɛbila sɛbɛnw n'u kan ka kɛ sariya ye olu ta ministres lamɛnna u ka baara kelen n'u ka baara bolodalo hukumu kɔnɔna na sariya ko ta na sira fɛ ministre min bɛ jamana bolimafɛnko kunna sa ale y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛ ni mara kamabɔli an ka jamana kɔnɔ bi min ye sɛbɛn minnu bɛ yen n'u kan ka baara dɔw la ani Keɲeba ale ni Jati Sangaw fɛ olu ka worodugu yan fan fɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko kura bɛna na d'u ma fala ye min bɛna kɛ san 3 ye nka a tɛ se ka yɛlɛma tuguni donc u bɛ ka ɲinini olu bɛ to sen na fo ka se san 3 ma nka yɛlɛma cogoya wɛrɛ t'a la tuguni n'u ma fɛn sɔrɔ o y'a bannen o ye ɲinini bannen sabula ni sanu permis bɛ d'i ma i bɛ yamaruya fɔlɔ de ka taa ɲinini kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ sanu bɛ yen ko ɲinan ta in sen ta ye san 3 ye ka kɛ ni Mali sariya kura ye o fana kɔfɛ fana ministre min bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna a ko fana ko a ye décret fana 2nan ta fala ye min bɛ tali kɛ sa lithium ale ni dugujukɔrɔ nafa tɔ ɲinini na ta ko 2nan hukumu kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'o ye interim lithium SARL faraba ye ni ale bɛ Buguninkaw fɛ yen jɛkulu min fana bɛ yen n'o halisa ale interim lithium SARL ye n'o bɛ Gumankaw fɛ yen Kɔlɔnjɛbakaw ka marabolo kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲinini sɛbɛn kun dir'u ma sa n'o ye lithium ko ta nasira ye o la sa ministre y'a yira sa k'a fɔ ko Tropical Gold Mali SARL ale ta ye Kangarekaw fɛ yen Yanfoyila marabolo kɔnɔna na gouvernement tun ye permis di ninnu bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se ka lithium ale ɲini cogo min ani dugujukɔrɔ nafa wɛrɛ fɛnw nin jɛkulu bɛɛ lajɛlen sa sɛbɛn min kun dir'u ma n'o kun kan ka kɛ san 2 hukumu kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko o sɛbɛn kɔni bɛɛ lajɛlen ser'u dan na sen ta san 3 de bɛna na d'u ma yɛlɛmako kelen o la sa jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen n'o o ye interim lithium SARL ye Tropical Gold Mali SARL ninnu bɛɛ lajɛlen ko ninnu ka jiko 2nan ye sa min ye yɛlɛmako kɔni o tɛna ye o la tuguni sabula jamana ye ale y'a ka dugujukɔrɔ nafaw ɲini ni sariyaw bɛɛ lajɛlen falen ministres ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na premier ministre ye gouvernement ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko baara min kun kalifara ale la ni gouvernement kan ka baara kɛ n'o gafe san 2025 san 2026 ko gafe bɛna na s'a kuncɛyɔrɔ la a ka kan sa u ka gafe kura sigi sen kan ka kɛɲɛ ni Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a lawaleya sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen n'o sen kan o la sa gouvernement kan ka baara kɛ ni sɛbɛn kura min ye n'o bɛna na sigi sen kan san 2027 ka taa se san 2031 ma o kan ka baaraba minnu ta sen na o baara bɛna na tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ sinsinnen don mun kan ka se ka bayɛlɛmaliw kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni min ye Mali kura ɲɛtaa sira ale la waleya sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan san 2024 ka taa se san 2031 ma o ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan taabolo 5 u bɛna na o ta min ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka o sinsin bɛn ni kelenya ani lakana min ye mara kɛcogo ye k'o lakurakuraya an ka jamana kɔnɔ ka bayɛlɛmali don an ka sɔrɔko la sɔrɔ bɛ se ka bɛɛ lajɛlen labɔ cogo min ye an ka jamanadenw yɛrɛ jɔyɔrɔ yiriwaliko ta nasira an ka marabolo kɔnɔ ani degun kunbɛli la k'olu fana sigi sen kan min ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan sigidaw ka se ka bɛrɛ kɛ yaasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ se ka kunbɛn cogo min na ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye baara min filɛ nin ni premier ministre y'a dantigɛ conseil des ministres ɲɛna fala ye n'o y'u ka plan d'action de travail gouvernemental ye ale bɛna na sigi sen kan san 2027 san 2031 n'u tilara bɛɛ la tuma min ko sɛbɛn filɛ nin k'u y'o sɔrɔ u bɛ taa n'a ye conseil des ministres la ka taa yira olu la n'o bɔra yen sɛbɛn bɛ taa CNT la a bɛ sɔrɔ k'a fɔ sa k'u ka baara kɛ ni a ye san nata in kɔnɔna na ministre min bɛ an ka jamana cɛsirila ko kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye
a ko ko ale tun bɛ utukalo tile 12 min ye lajɛ belebeleba in ye ale yɛrɛ kunnafonidiw kɛ ka baro sigi kɛ sa yaasa cogoya min na farafina ale ka lakana ko bɛ se ka sigi sen kan tugun farafinakaw yɛrɛ bɛ se k'u jɔyɔrɔ fili cogo min na u ka lakana ko la fɛɛrɛ minnu sigira Mali kɔnɔna na o baara ta na sira fɛ a ko ko a n'a jɔnjɔnw y'o baaraw a ye ɲɛfɔli kɛ o la Mali yɛrɛ ka miirina ni AES miirina baw ye min ye k'a y'i da don o la baro sigi ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ wa jamana wɛrɛw fana maaw bɛ a n'olu fana ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan ye a ko a ka taama fana senfɛ Wuranakaw fɛ n'olu ka faaba ye Kigali ye maliden minnu bɛ yen ko a n'olu fana kuma ɲɔgɔnyara ka kɛ ni jamanakuntigi ale ka laɲini ye minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale y'a yira sa conseil des ministres la ko olu kɔni tun bɛ jɛrɛ la jɛrɛ min ta ko 24 na n'o o kun sigira sen kan jɛrɛ min n'o bɛna sigi sen kan n'a bɛ f'o ma sa ko farafina laadala furakɛlikɛlaw fala ye olu tɔgɔla don ta ko 24 na k'o de bɛna sigi sen kan min ye ta ko 24 ye sa ale kan ka ɲɛnɛmaya utukalo tile 31 u ko ɲinanta hukumu kɔnɔna na sa o bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka kɛ ni san min yɛrɛ talen don k'o kɛ kalan ale ni seko ni dɔnko san ye k'a bila hukumu kɔnɔna na ɲinini minnu kɛra an ka farafin furakɛlaw fɛ ka olu sangalamati bɛɛ lajɛlen bɛ se ka olu ye cogo min don in kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna bɛn ni san 3 ye san 3 min Mali ye jɛkulu sigi sen kan min bɛ ɲinini kɛ farafin furakɛli ta na sira fɛ ko a bɛna bɛn n'o fana san 3 ye san 3 ye ni farafina ka donba min sigilen don farafin furakɛlaw ka don hukumu kɔnɔna na k'u bɛna bɛɛ lajɛlen sigi sen kan baro sigiw lajɛlabaw bɛna kɛ farafin furakɛlaw fɛ farafin furakɛlaw yɛrɛ bɛna ka na u bila u fila ni dɛbɛ la ka se ka ɲɛfɔli kɛ farafin fura ani fura minnu bɛ yen n'an bɛ baara kɛ n'olu ye nanzarakaw fɛ ka k'olu sangalamati ɲɔgɔn na don in fana kɔnɔna na farafin furakɛlaw na maaw farafin furakɛ fala ye fu falaki min ye Mali ni Chinois ka farafin furaw ye fana olu fana bɛna taa bila kɛnɛ in kan minisiri ko sa ko donba in kɔni sa ko a bɛna sigi sen kan yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen wele min ye utukalo tile 31 bɛɛ ka ye a kɛnɛ kan a ko fana ko ɲina k'u bɛna kalanta sigi sen kan n'o ye sanayɛlɛ kalanso tali kɛrɛnkɛrɛnnin ye o baro sigi bɛna kɛ ka kɛ ni ko yɛlɛma cogoya an ka jamana kɔnɔ u y'a yira sa ko septembre kalo tile 17 a tile 18 n'a tile 19 Bamakɔ yan salon de la rentrée universitaire ko bɛna sigi kɛnɛ don kɛnɛ min na a to sa kalanden somaw min ye kalansow ye kɛnyɛrɛye ni jamana taw u bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u dɛmɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ kura minnu bɛ se ka sɔrɔ bi kalanko ta na sira fɛ sanayɛlɛ kalansow la bolodiɲɔgɔnma minnu bɛ se ka siri sen kan ka olu kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna sa ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye kupu asimi ko o ta ko ɲinansan kɔnɔna ko baaraw bɛna daminɛ sifu bɔra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sa ka na o jɛrɛ in hukumu kɔnɔna na k'a kɛ kun ye ka farikolo ɲɛnajɛ n'o ye silamɛdɔlata ye ka o don ba la denmisɛnninlakaw k'olu tiru ɲɔgɔn na seko ni dɔnko baaraw k'olu fana bɛna k'a la dulata ninnu sa ko olu bɛna kɛ Mamadu Konate kɔnɔna na ale ni Sadu Wɛnzɛ k'a daminɛ septembre kalo a daminɛ utukalo tile 21 na ka taa se septembre kalo tile 12 ko farikolo ɲɛnajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o hukumu kɔnɔna na minisiri a ko fana ko min ye a tun bɛ taama la Nizɛrikaw fɛ yen olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa sifinnaka minnu bɛ cɛncɛn fɔ ka jamanaw la sa ka se ka baro sigi sen kan o tako sabanan tun ye nin ye min ye yɛlɛma hɔrɔnya o bɛ se ka kɛ cogo min na sifinw taabolo ye ka se ka baaraw sigi sen kan denmisɛnnin 500 ka bɔ AES jamanaw la a n'u teri jamanaw olu de ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa hakilila jagabɔ kɛ sa baarako ta na sira fɛ sifinw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye sini ma sinikɛnɛ ma u yɛrɛ bɛ se ka baara min k'u yɛrɛ ye yɛlɛmaliko ta na sira fɛ a n'u ka jɔyɔrɔ tali ka se ka baara kɛ marabolo kɔnɔna na ni mara kamabɔli ni yɛlɛma hɔrɔnya ko ta na sira fɛ jɛkulu in sa ko a kuncɛlibaw minnu y'a labɛn olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san wɛrɛ ta ye n'o ye san 2027 ye n'o y'a ta ko 4nan ye u ye Mali sugandi a kana kɛ o kɔnɔna na minisiri min bɛ sɛnɛko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko jɛrɛ 33 kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛko ta na sira fɛ sa diɲɛ seleke naani ale tun y'o sigi sen kan min ye ɔrɔmukaw fɛ Itali k'a daminɛ juillet kalo tile 20 na ka taa sa tile 24 ma Mali yera o kɛnɛ kan jɛrɛ in ye tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ sɛnɛ taabolo kura ni sɛnɛ bɛ se ka basigi ka cogo min na a bɛ fɔ min ma sa ko bioéconomie k'o sɔ gɛrɛ sɛnɛkɛlaw la kɛnɛya ani mara kɛcogo ɲuman ale ni dugukolo bɛ se ka sanuya cogo min na k'u ye tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na jɛrɛ jɛkulu in senfɛ sa min ye sɛnɛko yɛrɛ ka se ka don ba la min ye sɛnɛ ni waatilama ninnu sa fɛɛrɛ kura min bɛ se ka sɔrɔ ka se ka kimɛliw kɛ sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka maaninfinw nafa cogo min na ka se ka dugu nafa ka jamanaw nafa ka kabilaw nafa o ka bɔ o la k'a kɛ sɛnɛ min bɛ se ka kɛ ka feereli ka se ka tɔnɔ sɔrɔ kosɛbɛ
k'o don bala ka kɛ ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen baloli ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka ɲini o la ministre y'a yira sa k'a fɔ ko a ka kuma kɔnɔna na kɔni min ye baabu senfɛ ale yɛrɛ kuma ta dayɛlɛ don ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali ka fɛɛrɛw ni Mali ka miirinaw ye min ye k'o fɔ diɲɛma ale ɲɛna ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko ɲina min ye septembre kalo ye ko bɛna n'o ta k'o kɛ tourisme tɔgɔla don ye an ka jamana kɔnɔ ka taa yɔrɔbaw lajɛ ka munumunu salo kɛ k'an ka tabiyaw n'an ka danbe yɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Mamu Dafe y'a yira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ kɔnɔna na septembre kalo tile 27 o de talen don ka kɛ tourisme tɔgɔla don ye nka o sigira sen kan sa kabini san 1980 diɲɛ seleke naani tɔgɔla tourisme tɔnba ale fɛ ministre Mamu Dafe sa ko ɲinan kɔni olu ye septembre kalo yɛrɛ de ta koyi k'o bɛɛ lajɛlen kɛ a ye seko ni dɔnko yɔrɔba fɔlɔ u bɛna olu lajɛ baro sugu bɛna kɛ ka maaw bila ka taa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ni maa tɛna an yɛrɛ na munumunu ɲɔgɔn kan yan ka taa an ka yɔrɔw lajɛ k'an ka yɔrɔw tin don an ka denmisɛnninw na ka fɛɛrɛw sigi sen kan sa ka kuma ɲɔgɔnyaw don jamanadenw olu ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛna sugandi mun bɛna kɛ Mali ale na majamunukɛlaw ye fan wɛrɛw fɛ n'o ye Mali lasigiden minnu bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se ka Mali kofɔ diɲɛ fɛ fan 14 bɛɛ fɛ o mɔgɔw bɛna sugandi u y'a yira fana sa Mali yɛrɛ bɛna tasibila fana kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye an ka tourisme don ba la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ka waleɲumandɔn kɛ olu ye min ye jɛmukanw bɛna sigi kunnafoni gafew kan min ye kunnafoni so kɔnɔna télévision so ale ni an ka jabaraninw bɛɛ lajɛlen kan don in sa ko ni Ala sɔnna ma ko a bɛna kɛ laada ye an ka jamana kɔnɔ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna sa n'o o ye Asaba Jalo ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi AES tɔgɔla n'o bɛ tali kɛ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛmɛ hukumu kɔnɔna na sa k'olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn yera kɛrɛnkɛrɛnnenya AES tɔgɔla Wagadugukaw fɛ yen utukalo tile 9 ka taa bila tile 14 na a ko o jɛrɛ filanan in bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na wa min ye musow ye du ani denmisɛnw olu la kɔlɔsili ko fana AES kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'a kɛ kelen ministre Asaba Jalo a ko min ye dengue banako ta na sira fɛ sa ko a kɔni dɔgɔyara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in kan jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan n'o ye bana kunbɛn ye an ka olu kɛ an taabolo ye don o don yaasa an bɛ se ka kisi banaw ma cogo min na Bamako utukalo tile 21 san 2026 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulibali chevalier de l'ordre national. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw ma kɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la ministre min bɛ jamana siraba ta ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Buguningaw fɛ yen min ye fɛɛrɛ kuraw k'olu sigi sen kan yaasa cogo min na maaw bɛ se ka u yɛrɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka baara kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ o baaraw olu kɛra Buguningaw fɛ yen gouverneur ka directeur de cabinet n'o ye Dramane Jakite ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo baara in kɛra sa ji ale ni kungo ani waati yɛlɛma ministre so ma olu nana ni sɛbɛn minnu ye u bɛ se ka don ba la cogo min na ka kɛ ni maanifin minnu bɛ Buguni mara yɛrɛ kɔnɔna na olu ka se ka faamuyali kɛ min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan sa ka se ka fɛɛrɛw sigi biodiversité ko ta nasira la ale ni Kumingi ka se k'o fɔ maaw ɲɛna min ye fɛɛrɛ 20 min b'o kɔnɔna na a n'a taabolo 23 ka se k'o fɔ diɲɛ seleke naani bɛnnen don min kan fɛɛrɛ in sa a kɔni kɛ kun ye min ye nin waati na maanifinw yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan sɛnɛko ta nasira fɛ sanubɔko ta nasira fɛ ka se k'u yɛrɛ nafa ɲɛ k'a sɔrɔ degun u ma o sɔrɔ min ye dugukolo sanuma bɛ se ka to cogo baara bɛ se ka kɛ dugukolo la cogo min na ni sanubaw banna ale ni dugukolo bɛ se ka lakurakura cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dugukolo yɛrɛ fɛn minnu bɛ yen ka se ka na olu ka se ka fali ka se ka ban musaka minnu kan ka don o la olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na hakili jagabɔ in ye tali kɛ o la. Tɛnɛnkunkaw fɛ yen Tɛnɛnkunkaw ka commissaire principal Ousmane Jamutene ale ye Tɛnɛnkunkaw ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi sen kan min bɛ tali kɛ bagan marako la Tɛnɛnkun n'a marabolo n'a Tɛnɛnkundugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na SNV n'o ye Susikaw ka dɛmɛjɛkulu ye Fala ye ale ni Sahel Eco maaw olu kɔni seginna nin baara in na
fɛɛrɛ mun sigilen no sen kan sa min ye bagan mara ye tɛnɛnko marabolo la a bɛ se k'u nafa cogo min na min ye bagan mara yɔrɔ minnu bɛ yen musakaw bɛ sɔrɔ cogo min na susikaw ka dɛmɛ bɛna na sira minnu fɛ ka ɲɛsin PASEMD ale lawaleyali ma nin baara ninnu ye tali kɛw la baganw munumunu saloli u bɛ tɛmɛ sira min fɛ ka taa marabolo wɛrɛw kɔnɔ ni jamana wɛrɛw kɔnɔna na o siraw olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min ji bɛ se ka d'u ma cogo min na ka fɛɛrɛw kɛ ka bolodi ɲɔgɔnma sigi sen kan min ye bagan maralaw ni bagan maralaw ni sɛnɛkɛlaw ale ni jɛgɛmɔlaw ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra tɛnɛnkunkaw fɛ yaasa sa magwa mun bɛ dugudenw na dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na u ka se k'u ka baganw olu tɔnɔ sɔrɔ perefe min bɛ to miyankaw fɛ n'o ye Kalifala Kulubali ye ale ye barosigi sigi sen kan sa barosigi bɛ sigi sen kan ka kɛnɛ ni min ye u ka kungokolon fandanbanda minnu bɛ yen n'o bɛ taa bɛn taari 500 ma ko u bɛna na olu kɔn maaw ka don o kɔnɔna na Kula ale bɛ a la dugu minnu bɛ Kula kɔnɔna na sa n'o ye Bacɛnso ye Kula yɛrɛ Makuyi Kakorikuyi ka taa se Yabara ma sa ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna bila hukumu kɔnɔna na hukumu min na sa maa tɛna don kɔnɔ ni kungo minnu bɛ Samara kɔnɔna na Fala ye ko yaasa u ka se ka nin kura sɔrɔ u ka se ka yiriden kuraw sɔrɔ u ka se ka falen kuraw sɔrɔ ka se ka sigi u sen kan fo nin waati in na sa maaw ka bali ka don a kungo ninnu kɔnɔna na degun caman sera u ma o la sa min ye baara in ye sa u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan maa 5 bɛ jɛkulu minnu kɔnɔna na dugudenw bɛ a la min ye mara baarakɛla minnu bɛ olu fana bɛ don a kɔnɔna na service technique olu fana bɛ a la ale ni kungo ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa fɛɛrɛ min nana sigi maa kana se ka don ka dancɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni GPS ye o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kuma fɔra a kɛnɛ kan septembre nata in Fala ye san 2026 kungo ninnu kɔni a ko kan ka sigi sen kan waleya bɛ tali kɛ san 5 o de la min ye Tomiyankaw olu fɛ yen ka ɲɛfɔli kɛ sɛnɛko ta na sira fɛ Masina dugukolo kan baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye Masinakaw ye u y'o hakili jagabɔ kɛ ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye n'o y'a sɔrɔ samiyaji kɔni ma kɛ u sago ye kosɛbɛ Masinakaw y'a yira sa ka fɔ k'u fana tɛ se k'u bolo fila da u kun ka kule ji min sɔrɔla san 2025 kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ utukalo tile 10 na o tun bɛ bɛn 256 ma sango Masinakaw fɛ yen sango ta kɔni o bɛna 325 ma ɲinan ta utukalo tile 10 o taara bɛn 256 ma ko o jiginna kosɛbɛ Mɔnipebugukaw fɛ sa ji yɛrɛ kɔni taara se 200 milimɛtiri 263 ma min ye Kolongomotu ye sa olu taara bɛn min ye 253 ma ani ni sayi olu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko ji kɔni tiɲɛ don a ma don nka suma minnu danna olu kɔni wulicogo diyara olu ye kosɛbɛ min ye Masina yɛrɛ marabolo kɔnɔna na sa u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan sa o ye balo tɔni 311 ye buruburu 9 u kɔni bɛ fɛ k'o de ɲini min ye angɛrɛ fana ye u y'a yira sa ko angɛrɛ fana dili fana o fana sigira sen kan Masinakaw fɛ yen min ye tɔni 67 ɲɔgɔnko ye engrais organique la ko olu minnu dira jamanadenw fɛ sa o sera ka di sɛnɛkɛlaw ma ka se k'u dɛmɛ n'o ye ba n'o o ye baji yɛrɛ ye o bɛ kundama min na bi o kɔni kɛlen tɛ k'u wasa kosɛbɛ min ye milimɛtiri 3 buruburu 23 ale bɛ o de la k'a sɔrɔ sango ni waati kelen in na milimɛtiri 4 buruburu 11 a kun b'o la san 2025 sɛnɛkɛlaw kɔni ni sɛnɛ dɛmɛbaaw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bilasirali kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko sɛnɛ kɔni tiɲɛ na sango sanji ma caya sa nka u t'u bolo fila da u kun ka kule Fala ye Masina marabolo kɔnɔna na denmisɛnninw ka ndolantan min bɛ yen n'o ye UFOA ye u b'a dɔn sa Fala yanni ka taa Coupe d'Afrique la denmisɛnninw kunda u kɛlen don ka farafinna tila kulu de anw ka yɔrɔ ye zone UFOA A de ye zone UFOA A in kɔnɔna na sa tirage de kɛra Dakarikaw fɛ yen yaasa ka se ka yira sa ndolantan min na k'olu fɛ yen k'a daminɛ septembre kalo tile 7 ka taa bila tile 20 na san 2026 maa minnu kan ka sugandi UFOA A la ka taa denmisɛnnin minnu si ma san 17 sɔrɔ olu ka Coupe d'Afrique kɛnɛ kan u ye jɛkulu 2 sigi ko ye poule A kɔnɔna na Gambie ale bɛ yen Sénégal bɛ yen n'o ye Sierra Leone ale bɛ yen ani Mauritanie poule B kɔnɔna na sa anw Maliba anw bɛ yen Libéria fana bɛ yen Guinée 2 bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna na Guinée Conakry ni Guinée Bissau a yira sa k'a fɔ ko min ye nin jɛkulu 2 la maa 2 minnu mana ɲɛ sɔrɔ olu bɛ taa demi-finale la jamana ninnu sa demi-finale la fana n'olu fana sebaw mana sɔrɔ 2 min bɛ taa finale la fana ye olu bɛ taa Coupe d'Afrique kɛnɛ na mai kalo nata in na u bɛ taa kɛ Marokokaw fɛ yen n'o o ye minnu si ma san 17 sɔrɔ an ka dege karamɔgɔ n'o ye Bako Sɛki ye a ko k'ale kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na ale ta tɛ ka taa Dakarikaw fɛ yen ko ka taa qualifier dɛ ale mago bɛ coupe yɛrɛ de la Maroc mai kalo nata in kɔnɔna na Marokokaw fɛ yen an yɛrɛ ka Coupe d'Afrique bɛɛ bɛ ka taa Maroc dɛ u bɛ kafu tɛ yɔrɔ tɔw fɛ tuguni de cɛw ta taa n'a ye musow ta taa n'a ye
denmisɛnninw minnu ma siman san 17 sɔrɔ san 18 sɔrɔ olu ta n'a ye san 17 n'u ta bɛna taa 10 ye o tuma jamana tɔw dun olu tɛ kafu ka jate la wa kan min birisa ɲaminen don ninnu tɛ se voilà mɛ n'a ma ɲɛ o tun k'a di jamana wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a ta sinon n'a bɛɛ kɛra Maroc ye fana an t'u contrôler la san nka a kan ka di maa ma fɔlɔ ye k'an ka tɔn minnu fana tun taara laginɛkaw fɛ a fɔ ma ko sa ko coupe West Africa n'o bɛ taa kankankaw fɛ yen san o san an yɛrɛ ka joliba ale de tun bɛ taara ni coupe ye nka joliba ale bɔra tulon na fala ye k'a sababu kɛ min ye a ka bi donta n'a ka bi bɔta min ye joliba ye ale kɔni ye se 2 sɔrɔ 2 ni fu min ye FC Zidane o ɲɛkɔrɔ 4 ni 1 a y'o kɛ Starport maaw la fala ye nka min ye a ka bingo kelen min kɛra n'o kɛra 2 ni 1 ani hɔrɔnya bɔta ni donta la sa a yɛrɛ k'a fɔ ko joliba ye kuru 6 de sɔrɔ ale tɛ se ka taa ɲɛ ale bɔra tulon na Stade Malien ale fana ta kɛra sa ale ye se fɔlɔ sɔrɔ 2 ani fu min ye Stade ye ale danna o 2 ni fu ma hanfala ye a ye bingo kelen kɛ 4 ni 3 min ye Afia o ɲɛkɔrɔ a ka bɔ ko laban sa min ye Carrefour ye olu fana y'a dasi 1 ani fu Stade fana bɔra tulon na FC Jara ale fana ta kɛra 2 ni 2 ani hɔrɔnya min ye a cira Afia maaw fɛ 2 ani 1 3 ani 2 min ye Zidane maaw ye o y'o k'a la ale ta kɛra kuru 1 ale fana segira ka na so AS Real n'o y'an ka tɔn laban ye o ta daminɛna ni 2 ni fu ye Star Sport maaw fɛ min ye 2 ni 2 a y'o kɛ 2 ni 2 ani FC min ye Carrefour Moria ano o ye 2 ni 2 kɛ a ka laban sa min ye Afia ye o ye a dasi 1 ani fu an ka tɔn bɛɛ lajɛlen fala u taara cogo min u segira ka na ten k'a sɔrɔ san ko joliba ko tun bɛ joliba de bolo fala ye sɔɔni dɔrɔn san ko est-ce que joliba ni Sare tun tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko in finali la finali in sa o bɛna na taa bi sibiridonya yɛrɛ la min ye ndolati tere min tɔgɔ dalen don Balumandi Jakite kankankaw fɛ yen finali kan ka taa ye o jatew kɔni olu dɔnnen don tɔn olu fɛ Kulukoro i b'a dɔn k'a fɔ ko ale de kɔni ye coupe Asimi a kɛlen don a ŋanaminɛŋana ye fala ye san kɔni salon na sini ko Kulukoro y'a ta Segu ale y'a ta 223 min ye Moti ye 222 tako min bɛna tako fɔlɔ la sa Kati de y'a ta a yɛrɛ sa k'a fɔ ko kunun ko tulon bɛɛ lajɛlen daminɛna premier ministre ale tun bɛ min ye Jɔnkunda Tarawele ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ka taa se ministre min farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ ani gouvernement maa caman ni CNT maaw caman nana kɛnɛ kan ka se ka na sa denmisɛnnin laka ninnu senkɔrɔma don maa minnu tun bɛ yen n'olu ka tɔn kɔni bɛ ko in tulonkɛ in kɔnɔna na sa fala o ye Kayi ye Kulukoro Sikaso Moti Tunbutu Gao Kidal Tawudeni Menaka Nyoro Kita Joyila Nara Buguni Kucala San Douanza Banyangara Bamako CNT gouvernement ani présidence tulon yi ale tilalen no sa jɛkulu belebeleba 4 n'an b'a fɔ ma ko poule min ye poule ye sa olu kɔni ye poule 4 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa ni poule 2 yɛrɛ tɛ fala ye jɛkulu 6 de b'a bɛɛ kɔnɔ quart de finale bɛ taa ɲinan ta la ka demi finale ta min ye match de classement k'o fana bɛna na ye a la professeur Jɔnkuna ale yɛrɛ tun b'a ko kɛnɛ kan ye ale ni premier ministre Ablaye Mayiga ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin tulo labɛnbaw ma sa a daminɛ ko fɔlɔ la fala ye min ye présidence ye ale ye 4 ani fu kɛ Menakaw fala ye c'est comme n'i ye dɔgɔnin na k'a ni kɔrɔ la jouer quoi u bɛ se balontan na dɛ nka u ka balontan in de tun tɛ se u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ se olu de la n'o tɛ balontanin jɛ u bɛ se o la yɛrɛ mais u fanga yɛrɛ de ka dɔgɔ président maa minnu ye professionnels de ye a kɔni ɲinana ma ɲi ko présidence bɛ gosi a bɛ sɔn ka gɛlɛya an ye min ye kunun senkɔrɔ tɔw min bɛna na se k'u gosi kɔni a bɛ gɛlɛya an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka saraba la bi tilegan in na. an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na min ye kɛnɛya foyi tɛ ale bɔ hôpital di Mali ɲɛmaaw ye u ka dayɛlɛ an ye dɔgɔkun tɛmɛnen nin y'a dɔgɔkun kelen ka se ka taa yɔrɔ belebeleba 3 yira an na ja bɛ se ka kɛ ka furakɛli kɛ hôpital di Mali yɔrɔ minnu na yɔrɔ fɔlɔ min n'an taara ka t'o lajɛ a bɛ fɔ yen ma ko radiothérapie
yen yɔrɔ kɔnɔna sa fɛn min ye n bo ye n'an b'a fɔ o ma ko cancer ale sugu mana k'i fari la olu bɛ se k'o ɲini k'o furakɛ. Yɔrɔ filanan min n'u y'o yira an na a bɛ fɔ yen ma ko imagerie ale fana ye yɔrɔ fila ye scanner ani IRM ni kɔni sa bana kɔni kɛra hali zɛmɛ na ale bɛ se k'a lajɛ k'a dɔn k'a lakari ka se ka furakɛli fana kɛ sigi sen kan yen machine fila de b'olu bolo u ka machine fɔlɔ o b'u ka direction fan fɛ filanan in ale kɔni bɛ urgence la sabula ni maa telima minnu nana olu bɛ se ka baara kɛ n'o ye professeur Modi Abdulaye Kamara ale de ye o ɲɛmaa ye. Yɔrɔ belebeleba sabanan min bɛ n'an taara o kɔnɔ a bɛ fɔ yen ma ko labo ka joli sɛgɛsɛgɛ ka bo sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛgɛnɛ sɛgɛsɛgɛ ka farilabana wɛrɛw k'olu sɛgɛsɛgɛ ka se ka u dɔn k'u dɔnkala labo yɔrɔ la sa Musa Kone n'a ka maaw olu fana bɛ baara kɛ yen nka labo ka bolofaranga ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu ka denko gɛlɛyara fala ye u bɛ se k'i dɛmɛ i bɛ den sɔrɔ nka f'i ka kɛ ni maa ye maa min bɛ furu la n'i tɛ furu la o tɛ se ka i dɛmɛ i ka se ka den sɔrɔ nin yɔrɔba saba an y'o minnu yira aw la dɔgɔkun kɔnɔ an bɛna n'o bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan bi tilegan in na aw ka se k'a bɛɛ ye ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen Falaye Keyita ale ka ja labɛnnenw don. Hôpital du Mali kɔnɔna na bi baarakɛyɔrɔ belebeleba saba bɛ yen minnu bɛ baara kɛ ni ja ye yaasa ka se ka maaw furakɛ a fɔlɔ a bɛ fɔ yen ma ko radiothérapie ale fana ye yɔrɔ ye sa yɔrɔ min na maaw bɛ se ka furakɛ ni ja tali sira fɛ tile o tile u bɛ se ka maa 10 olu wele ka se ka olu furakɛli baaraw sigi sen kan nka tile yɛrɛ kɔnɔna na machine bɛ se ka maa min ta o ye maa 50 ye maa 25 sɔgɔma maa 25 wula fɛ min ye n bo ye no a bɛ fɔ ma nanzarakan na cancer o furakɛli baaraw de bɛ se ka sigi sen kan yen professeur Koniba Jabate ale de ye baarakɛyɔrɔ in ɲɛmaa ye. An bɛ service de radiothérapie la yan radiothérapie ale ye bolofara ye min bɛ cancer furakɛli kɛ n'an b'a fɔ a ma bon bamanankan na an bɛ cancer furakɛli bolofara ka ca dɔw bɛ yen olu bɛ opération kɛ dɔw bɛ yen olu bɛ furakɛli kɛ ni fura sirɔmulama ye n'o ye chimie ye mais yan anw fɛ yan anw bɛ cancer furakɛ ni yelenfin ye n'an b'a fɔ o ma rayon X ni banabaatɔ nana bilara ka na anw fɛ yan an bɛ consultation kɛ an bɛ banabaatɔ lajɛ fɔlɔ k'a ka dossiers bɛɛ lajɛlen gafew bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ n'an ye gafew bɛɛ lajɛ an bɛ sɔrɔ ka banabaatɔ yɛrɛ fana lajɛ n'an tilara an bɛ sigi an bɛ kuma papiyew kan k'a lajɛ banabaatɔ min bilara ka na anw fɛ yan a ka ɲi ka furakɛ anw fɛ yan wa ni bɛn kɛra kan ko banabaatɔ ka ɲi ka furakɛ wagati min na. So in kɔnɔna na fan caman bɛ a la subahana mansiw ni ordinatɛrw caman o baara fana bɛ yen maa min sigilen don ko bɛɛ lajɛlen kunna sa o ye physicien Cheikh Ahmed Tidiane ye ale fana ye ɲɛfɔli k'an ye bo ale furakɛliko la Hôpital du Mali ale kɔnɔna na. Donc anw ka baara ye an b'a lajɛ cancer bɛ yɔrɔ dɔ la est-ce que an bɛ se ka configuration jumɛn de ɲini pour que ka se ka cancer in sɔrɔ k'a sɔrɔ organe minnu bɛ cancer in kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ an ma dankari kɛ olu la donc an b'olu calculs de kɛ ordinateur la donc o y'an ka baara fɔlɔ ye après n'an tilal'o la an b'a lajɛ simulation de don calcul théorique de don an bɛ taa lajɛ machine na est-ce que an ye calcul mun kɛ machine bɛ se ka calcul in délivrer de façon efficace. Donc appareil dɔw fɛnɛ b'an bolo an bɛ t'olu appareil bila machine kɔrɔ ka mesure kɛ k'a lajɛ après an bɛna comparer an ye résultat mun sɔrɔ ani an ye résultat mun laɲini kɛ est-ce que olu ka surun ɲɔgɔn na. Soba filanan min b'u bolo a bɛ n'a fɔ arajo so ale fan dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko bunker fan dɔ ye min ye machine tigiw ye olu sigilen n'o ye yaasa ka se ka furakɛli kɛ ni machine ye technicien min b'o ko kunna sa Bakari Berete ale fana ye ɲɛfɔli kɛ an ye an bɛ se ka faamuyali kɛ kow la cogo min na. Denw bɛɛ nana waati min na u b'a bila ka na suffisamment bila ka na salle kɔnɔ yan donc an bɛ données ninnu importer n'an y'a importer sisan donc an bɛ maladie positionner salle kɔnɔ scanner la a bila position min na a bɛ bila o position kelen de la an bɛ a ka image importer ka a image kɛ n'an ye image kɛ image bɛ comparer min kɛra scanner la ani min kɛra yan a bɛ kan ka superposer ɲɔgɔn sanfɛ. So fan dɔ in fɛ ni maa yɛrɛ bɛ don i sa ka t'i da machine yɛrɛ kɔrɔ bolo tɛ magi la muru tɛ don i la foyi tɛ k'i la k'i munumunu machine fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra an ye maa min fɛ sa o ye dɔgɔtɔrɔ Sulemani Danbele ye. Physicien ni médecin plan élaboré ka papier di anw ma référence b'a la on se réfère sur le plan ka déplacement longitudinal kɛ ka déplacement latéral kɛ ani déplacement hauteur kɛ donc n'an y'o sɔrɔ waati min na ni médecin ye image vérifié k'a fɔ ko il est d'accord, on traite le malade, on met les points de référence. Parce que tous les jours, on doit reproduire le même positionnement. An ka wulikajɔ ye ni cɛsiri in kɔnɔna na sa ɲɛfɔli caman kɛra an ye cancer n'o ye bon ale furakɛli ye
u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye banabaatɔ kɔni olu b'olu furakɛ k'a daminɛ tile 15 ka taa se tile 35 la minnu ta ka gɛlɛ kosɛbɛ. Professeur Jabate a n'a ka maaw u ye ɲɛfɔli k'an ye sabula ko bon ale suguyaw ka ca. An bɛ traitement kɛ ni technique ye yan hali n'i taara Europe européens bɛ traitement kɛ ni technique min an fana b'a kɛ n'o technique kelen de Mali la n'an b'o fɔ o ma IMRT ni VMATO. Ni banabaatɔ donna machine kɔrɔ ni machine fana capacité ye min ye scanner fitinin miniaturisé dɔ de fana bɛ machine kɔnɔ. I b'a fɔ scanner belebeleba bɛ cogo min na miniaturisé dɔ bɛ machine kɔnɔ banabaatɔ mana da machine kɔrɔ na machine bɛ turu fɔlɔ dɔ kɛ banabaatɔ kunna ka se ka o scanner image bɔ ten ka n'o bila yan a ɲɛ t'o la. Kɛmɛ sirada la maa 75 olu furakɛra ka kɛnɛya radiothérapie ale sababuya la hôpital du Mali kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ malidenw bɛ furakɛ fu Burkinakaw Côte d'Ivoirekaw Togo ni Congo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ furakɛ ye bunkɛriba in ale kɔnɔna na wa min ye furakɛli ye a bɛ kɛ ni rayon infini de ye min ye kɛmɛ sirada la sa u y'a yira sa ko baarakɛla bɛɛ lajɛlen maliyɛn ye dugu wɛrɛ maa tɛ a baara in na. An ka taama senfɛ hôpital du Mali kɔnɔna na an y'a dɔn k'a fɔ ko Mali dɔgɔtɔrɔso la bi ŋana don sabula min ye IRN ye ani scanneri o baarakɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bolo a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi an ka jamana kɔnɔ bana furakɛw la jaw siraw fɛ. Ɲɛmaaba n'o o ye professeur Modi Ablaye Kamara ye ale de y'an bisimila ka kow ɲɛfɔ an ye. U b'a fɔ o ma ko arajo kɛyɔrɔ ayiwa ni banabaatɔ nana anw fɛ yan nɔ u bɛ na nin donna in de fɛ yan minnu bɛ na yan nɔ o ye minnu bɛ scanner kɛ ani minnu bɛ IRM kɛ donc olu banabaatɔ suguya 2 de bɛ se an fɛ yan fɛn min ye arajo sin arajo fana n'o ko mammographie ani échographie olu bɛ kɛ dugumala la ani urgence fana la banabaatɔ minnu degunnen don donc ni banabaatɔ nana o min y'a fɔ a ye cogoya min na banabaatɔ suguya ye 2 ye minnu nana scanner kɛ olu bisimila yɔrɔ yan ye a salle bɛɛ la climatisé don pour que banabaatɔ bɛ se ka sigi ka lafiya cogoya min na filanan minnu nana IRM kɛ olu fana bisimila yɔrɔ filɛ yan nɔ o fana sigiyɔrɔ b'o kɔnɔna fana na an bɛ tila k'o yira la ani climatiseur fana b'a kɔnɔna la parce que waati la ni funteni bɔra a sigili bɛ gɛlɛya donc n'o o prévoir latigɛ la papier bɛ minɛ o la. Yɔrɔ in ye yɔrɔ 2 ye fan fɔlɔ o bɛnnen don scanner ma maa caman bɛ taa ale fana nɔfɛ sabula bɛɛ lajɛlen n'i ka bana cogoya don. Dɔgɔtɔrɔ bɛ filɛli kɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ ɲininkali kɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ bana ɲini mais ɲɛ tɛ dɔgɔtɔrɔ bolo ka don adamaden kɔnɔna la ka sɔrɔ ni machine tɛ sinon fɔlɔ la pour que adamaden kɔnɔna ka se ka ye f'i k'a dayɛlɛ mais an bɛ yɔrɔ min na ko sisan nɔ adamaden kɔnɔna bɛɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka ye a kɛra jelisira ye a kɛra zɛmɛ a kɛra kolo ye ka sɔrɔ farikolo ma dayɛlɛ an bɛ ko ni machine min ye o de ye imagerie médicale ye donc scanner jɔyɔrɔ ka bon o bana la bana suguya o suguya a jɔfan ka bon o furakɛli la donc komi an tɛ yan bana kelen kama an bɛ se ka misaliya ta mɔgɔ min ye accident kɛ sisan nɔ an bɛ jɔrɔ mun na fɛn m'a zɛmɛ sɔrɔ. San 2024 IRM ale machine kura sɔrɔla hôpital du Mali la min ɲɔgɔnna tɛ bi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'i ye IRM ta k'a lajɛ ale ye ja de ye ja min bɛ baara kɛ ni EMA ye yaasa ka se ka maa farisogo banaw bɛɛ lajɛlen dɔn kabini san 2014 machine kɔrɔ o tun bɛ yen nka bi bi in na kura min nana fara a kan o yɔrɔ in kɛ sangalamati ye. n bɛ se k'a fili Mali kɔnɔ n ma dali arajo kɛyɔrɔ wɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ min ka ta ka ca n'anw ta ye n ma dala n'a bɛ yen nɔ n bɛ kuma ni wakiya ye quoi sinon an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an ka baara fɛn tɛ parce que n y'a fɔ cogo min na an ka machine ye 2 de ye tɔw bɛ baara kɛ ni 1 ka caya anw ta ye 2 ye dɔw bɛ baara kɛ yan dɔw fana bɛ occupé minnu ye urgence ye banabaatɔ degunnen olu tɛ se ka bɔ ka se yan nɔ o fana ta bɛ kɛ dugumala la donc machine 2 bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tile kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ b'a 2 bɛ baara kɛ 24 sur 24 et alhamdulilayi machine foyi tɛ yen bi ko min bɛ panne na a bɛɛ bɛ ka marché la. Baara in kɛrɛfɛ dɔnniw bɛ a la baara kɛcogo ɲuman b'a la ani maaw bɛrɛbɛrɛ ko ɲuman n'o y'a sɔrɔ IRM bɛ kɛ 40,000 kɛnɛmanaw la min ye hôpital du Mali kɔnɔna na 20,000 ani 50,000 o de ye olu ta sara ye o la sa fɛɛrɛ sigilen don sen kan maa 10 de bɛ taa tile o tile k'a sɔrɔ min ye dɔgɔkun kɔnɔ o ka ca kosɛbɛ maa minnu bɛ IRM ale ɲininkali kɛ. mais o ye minnu nana directement dɔw fana bɛ yen nɔ a fɔ ko AMO b'olu bolo assurance dɔw bolo ou bien dɔw ka baarakɛyɔrɔ assurance b'o bɛɛ bɛ lafiya dɔ di dɔw ma se tɛ minnu fana ye a ka ca Ala fɛ jamana kelen bɛ ka fɛn dɔ bila sababu ko ANAMU papier de la fantan dɔ fɛ minnu ma se tɛ minnu ye pour que olu ka furakɛli kɛ fɔlɔ o bɛɛ bɛ kɛ anw fɛ yan nɔ wari ɲininkali tɛ k'i la o bɛ ɲɛnabɔ administration na yan mais anw ta ye dɔrɔn i di papier bɛ s'anw fɛ yan nɔ papier min bɔra direction na min yamaruyalen min bɔra caisse la an bɛ baara kɛ ni ye ten tɔ de quoi donc k'a fɔ ko se b'i se t'i ye hali ni wari t'i bolo ni accident kɛ bolo dɔ bɛ bila k'a fɔ ko karisa accident kɛ sisan nɔ i ka scanner bɛ kɛ ka sɔrɔ i ma ɲininka dɔrɔmɛ 1 na anw fɛ yan nɔ o bɛ taali Mali la yan nɔ i mɔgɔ si tɛ ɲininka k'a fɔ ko non k'an bɛ wari de sara a ka baara ma se ka kɛ degun na urgence la kɔnɔ o tɛ yan nɔ suffit que dɔrɔn o b'a sɔrɔ ko major de garde b'a sɛbɛn dɔrɔn à prendre en urgence ça veut dire que banabaatɔ degunna pour le moment répondant t'a bolo ou bien mɔgɔ t'a bolo i bɛ bila ka na o sɛbɛnni dɔrɔn sanfɛ an bɛ ka baara kɛ ka jaabi bɔ k'a d'u ma ka sɔrɔ i ma ɲininka dɔrɔmɛ 1 na mais a la fiɲɛ ye min ye parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a wari ka ca maliyɛn ma n'a fɔra i ka 25,000 bɔ fura dɔ bɛ kɛ jelisira fɛ o fana bɛ taa fo 60,000 ɲɔgɔnna si la ou bien o sanfɛ
n'i y'o fara ɲɔgɔn kan 30 ko de don maliyɛn bɛ se ka bɔ bi ka na 30 bɔ yɔrɔnin kelen k'a yɛrɛ furakɛ ka tila ka ordonnance san an ka jɔn ka la fɔ o man ca donc de telle sorte que a kɛbaga man ca i n'a fɔ tɔw a daminɛ kuma mɔgɔ kun ka dɔgɔ mais sisan alhamdulilayi mɔgɔ bɛ ka kɛ o bɛ ka caya ka taa fɛ tuma min na an b'a daminɛ an kun bɛ mɔgɔ 5 mɔgɔ 4 mɔgɔ 6 la mais bi an bɛ yɔrɔ min na sisan fo mɔgɔ 10 kɔ la tile kɔnɔ alhamdulilayi kɔrɔ mɔgɔ bɛ ka nafa ye dɔgɔtɔrɔw b'a nafa dɔn ka kɔrɔ bɛ banabaatɔ fana bɛ ka nafa ye u ka furakɛli la mɔgɔ bɛ ka sɔrɔ k'u yɛrɛ furakɛ mais hali bi ni dɛmɛ kɛra pour que mɔgɔw ka se ka hali bi mobili ni kelen don o don a bɛ boli a t'i jɔ don dɔ la a fana bɛ tiɲɛ dɛ o n'a kɛbaga ka ca ni a fana bɛ dan hakɛ la n'a bɛ kɔlɔsi ka ɲɛ a ka ca ala fɛ a bɛ mɛn si la jamana ye wari min don fɛn na miliyari 1 ni kɔ kungo de don machine sɔn wari miliyɔn 1 tɛ dɛ miliyari 1 ni kɔ de don machine wari ye donc a ka kan bɛɛ k'i hakili to a la ka fɛn tɔgɔtɔgɔ a dilan ka ɲɛ k'a kɔlɔsi pour que a ka se ka bɛɛ nafa. n'i ye nin dɔnni fila fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ bi min ye jaw ye ka kɛ ka furakɛli kɛ hôpital du Mali ale kɛlen don ŋana ye i n'a fɔ professeur Abdoulaye Modi Kamara y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na bi bi in na a ka d'u ye fana minɛn in a ka se ka lakɔlɔsi ka ɲɛ a ka mara ka ɲɛ yaasa halisa hôpital du Mali a ka to a ka ŋanaya la ja furakɛli la an ka jamana kɔnɔ an ka munumunu salo hôpital du Mali kɔnɔna na an taara yɔrɔ sabanan ni yɔrɔ laban min na o yɛrɛ de b'a to bi hôpital du Mali a tɔgɔ fɔlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ye a ka laboratoire ye n'a y'i diya i bɛ se k'a fɔ ko min ye hôpital du Mali ale barasakolo yɛrɛ de y'o ye sɛgɛsɛgɛli joliko ta nasira fɛ sugunɛ bo ale ni fɛn wɛrɛw minnu bɛ se ka to bana bɛ se ka ye cogo min na joli sira nataaraw fɛ o baara de bɛ kɛ yen yen sa maa min y'an bisimila o ye Musa Kone ye ale ye surveillant ye baaraw dalen don ɲɔgɔn kan cogo min a y'o ɲɛfɔ an ye. An nana bɔ yan a diyara n ye donc an bɛna daminɛ yan nin ye kunbɛlikɛyɔrɔ ye ni banabaatɔw nana kunbɛli bɛ kɛ yan ka sɔrɔ ka sira yira mɔgɔw la ni kunbɛnni kɛla logiciel b'an bolo banabaatɔ bɛ enregistrer logiciel kɔnɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa ni baaratɔ ye. hôpital du Mali laboratoire ye baaraba caman kɛ ka sabu kɛ minɛn minnu bɛ u bolo n'olu ye minɛn kuraw ye n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ labo maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bana damadɔ lajɛ tile kɔnɔna na bi bana min minnu bɛ se k'o sɛgɛsɛgɛ ani joli minnu b'o sɛgɛsɛgɛ a ka ca ni 100 ye k'a sɔrɔ tile yɛrɛ ma yɔrɔ jan sɔrɔ nka a bɛɛ lajɛlen bɛ taa sira minnu fɛ munumunu salo min bɛ kɛ sow ni ɲɔgɔn cɛ ko ne kɛ ale bɛ k'o ɲɛfɔ an ɲɛna tuguni. laboratoire kɔnɔ a bɛ yɔrɔ dama damani bɔ n'an y'a jateminɛ nin y'a étape fɔlɔ ye o ye accueil ye n'an bɔra an bɛ taa prélèvement na an bɔra prélèvement na n'o ye joli ta yɔrɔ yɛrɛ ye n'an bɔra an bɛ taa tri la o ye k'a dɔn fɛn min taara ni baara kan ka k'a la k'a lajɛ est ce que a ka ɲi est ce que a man ɲi n'a ka ɲi baara bɛ continuer n'a man ɲi a bɛ bɔ circuit la a tigi bɛ wele an bɛ segin a kan donc c'est pour que ka appareil la kisi k'a to baara bɛ kɛ fɛn min kan o ka kɛ fɛn ɲuman ye o ye tri ye n'an bɔra yen an bɛ yɛlɛ sanfɛ hémato b'a la biochimie bɛ yen immuno bɛ yen biologie moléculaire b'an bolo bactério bɛ yen anapathie bɛ yen o bɛ salle dɔ in na an bɛ banque de sang fɛnɛ an b'o baara kɛ o bɛɛ ka bɔ a la comment dirais-je procréation médicalement assistée minnu ka denko gɛlɛyala o fɛnɛ o bɛ bâtiment wɛrɛ la o bɛɛ bɛ laboratoire ka hokumu kɔnɔna na. radiothérapie min n'an taara o yɔrɔ fɔlɔ la IRM ale ni scanner ninnu bɛɛ lajɛlen jabaala ye labo ye sabula labo ale bɛ sɛgɛsɛgɛliw caman de kɛ sira caman fɛ ani ɲininiw nka danfaraba min b'a ni tɔw cɛ o ye k'a fɔ maa minnu ka bangeko gɛlɛyalen don bi olu fana bɛ se ka den sɔrɔ hôpital du Mali kɔnɔna na professeur Boubacar Sidiki Ibrahim Dramé n'ale yɛrɛ hôpital du Mali directeur adjoint ye ale ye ɲɛfɔli k'an ye o ko in kan. Alors, procréation médicalement assistée i n'a fɔ tɔgɔ bɛ cogoya min na o ye den ko gɛlɛyara mɔgɔ minnu ma couple minnu ma ka u dɛmɛ u ka se ka den sɔrɔ ka sɔn ka kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ den ye f'an k'o fɔ ka fara kan sabula jamana bɛ ka sariya dɔ ta depuis 2016 min bɛ nin ko in lakana k'a bila cadre ɲuman kɔnɔ walasa fɛn bɛɛ kana y'a kɔnɔ. min ye den sɔrɔ ye n'i y'o fɔ musow nun si bɛ wuli ka jɔ cayi nka min ye ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an bɛ a la sabula hôpital du Mali ale ye baara min sigi sen kan yaasa ka se ka bangew sigi sen kan a fana bɛ taa sira minnu fɛ bi u ye jaabi ɲumanw sɔrɔ o la. depuis 2023 kalo 6 tɔ kɔnɔ an nalen an ye muso couple 50 ɲɔgɔnna ta o couple 50 in kɔnɔna na
mɔgɔ mugan duuru i kɔnɔ sɔrɔ ça veut dire que an tɛmɛna vraiment hali min bɛ ɲini diɲɛ mɔgɔw fɛ a ko la 2024 an ye activité kelen in maintenu 2025 o kelen bɛ sen na an bɛ 26 la bi nin activité in bɛ ka continuer ka kɛ a ɲinibagaw ka ca nka an ka capacité nin ka dɔgɔ an b'a fɛ ka dɔ fara o kan halisa ka dɔ fara mɔgɔ formetaw kan ka se ka minɛnw fana ɲini min b'a to hali ni yɔrɔ min b'a cogo la walasa an bɛ se ka dɔ fara baara kalansi kan. n'o y'a sɔrɔ musow ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don k'u ka se ka den sɔrɔ hôpital di Mali la fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan nin ye n'o b'a to mɔgɔ bɛ se ka den sɔrɔ taa siraw bɛ a la. ka dɔn kɛ dɔn tɛ anw fɛ yan Mali sariya ma jɛ n'o ye k'a fɔ lawakisɛ t'i la i ka taa lawakisɛ ɲini i balima dɔ fɛ ka na di ou bien muso la fan t'i solo la ka taa fan ɲini i balima dɔ fɛ ka na di o ti kɛ anw fɛ Mali la yan an bɛ sariya in de kɔnɔ a ti kɛ mɔgɔ la fɛnɛ mɔgɔ min ka furu n'i ka furu sɛbɛn de bɛ na ka n'a yira i bɛ sɔrɔ ka sariya in an y'a yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ ɲini u sɔnna ka yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ min kɛra la o ye mɔgɔ dɔw bɛ yen bana dɔ b'u la i n'a fɔ an bɔra cancer la cogo min ni cancer bɔra wolonugu la k'a fɔ opération sen fɛ wolonugu bɛ se ka to a la i fɛnw dun bɛ yen i bɛ mun kɛ est ce que i ka taa cancer furakɛ ka to densɔrɔbaliya la kudayi wa an ko sariya la n'u k'a yɛlɛmɛ walasa u tigilamɔgɔw u ka jɛn n'a ye ka se k'u fan mara ni den ka cancer kɛnɛyara u bɛ na u ka den wolo kɛnɛya donc o yamaruya dira an na o yɛlɛmɛ de kɛra sariya kura in kɔnɔ donc an b'o fana baaraw kɛ f'i ka kɛ maa ye maa minnu bɛ furu la sariya siraw fana bɛ a la wa fana fɛɛrɛ minnu sigilen don bi Mali sariya yɛrɛ fɛ n'o taara conseil de ministre la salon ko o labato n'u bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw bɛ a la yaasa fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ min ye kiiri ni wɔyɔ o kana ye a la denko ale ma nɔgɔ an ka jamana kɔnɔ. ayiwa an bɛ hôpital du Mali baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo directrice ka taa se directeur adjoint ma n'o ye Dramé professeur Dramé ale ni professeur Koniba Jabate k'ale fana fo ka professeur Modi Ablaye Kamara fo min ye surveillant labo la k'ale fo ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen service social ɲɛmaaba o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛ Seydou Musa Traoré Guichet an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ani baarakɛlaw fɛn fɛn hôpital du Mali kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce nin bɛ dan sigi bi tilegan in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ sini kɛnɛ laban Ala ka d'a ma a k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter